Bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min mina walawalali caman kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan o filɛ nin Mouvement populaire du 4 septembre fara ɲɔgɔn kan tɔn u ye meeting ɲɔgɔn lajɛrɛ belebele kɛnɛ sigi sen kan boulevard de l'indépendance kan ka bɛn tarata septembre kalo tile 15 ma laɲini yɛrɛ belebele ye fɛn min ye ka se ka dɛmɛdonya ani kɔkɔrɔmadoni wale ɲɛsin comité national pour le salut du peuple sɔrɔsilakaw ma furancɛrɛ fanga marako la Sianso kaw fe no an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ u bɛ degunba cɛ la ka sanga ni sanji lahawta min nali ye o tiɲɛni nɔ fanga bonyana kosɛbɛ u ka dugu la o de kadara kɔnɔna na u balima minnu ni olu bɛ Bamako yan nɔ olu ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri baaraw kɛ walasa ka se ka taa u ɲɛjiw cɛ ani ka t'u ka kelenɲɔgɔnyaw jira u la o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na kunnafoni wɛrɛw bɛna fara kunnafoni minnu kan ka walawalali k'a la aw ye ni laseli in na a y'aw bisimila Foli ni wale ɲuman dɔn u bɛ ta k'a ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yan fo aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ aw ɲɛna nin ye aw ka bamanankan kunnafoni di kuma selen i n'a fɔ komi an ye aw tulo laso min cogoya min na Mouvement populaire du 4 septembre fara ɲɔgɔn kan tɔn u ye meeting ɲɔgɔn kunbɛ belebele lajɛrɛ sigi sen kan min kɛnɛ sigira boulevard de l'indépendance kan ka bɛn ni tarata septembre kalo tile 15 ye laɲini yɛrɛ fanba ye fɛn min ye MP4 tɔn bolo o ye ka se k'u ka kɔkɔrɔmadoni walew ani u ka ŋaniyajiraw kɛ dɛmɛdon kadara kɔnɔ ka ɲɛsin comité national pour le salut du peuple sɔrɔsilakaw ma ka da kan u b'a fɛ wa u y'a kanu olu de fana ka furancɛrɔ fanga mara o de ye lajɛrɛ kun belebele Bubakar Tarawele Ibrahim Kulibali ani Bambara De Cherifla Jabarani so tɔgɔ la olu de ye baara in seereya Jamana kɔnɔdenw bɔra tuguni kana MP4 maaw ka kumakan lamɛn sabula laɲini tɛ dɔwɛrɛ k'a yira diɲɛma la ko u ka dɛmɛ bɛ CNSP maaw ye camancɛ fanga in kɔnɔna na wa bɛnkan min fɛnɛ bɔra concertation nationale kɔnɔna na ka kɛ gafe ku u ka dɛmɛba bɛ o fɛnɛ yɔrɔ sabula u ka fɔla camancɛ fanga marali ka kani finitigilakaw de ye bi anw man ka ɲɛɛlɛ k'a dɔn k'a fɔ ko anw maliyɛnw anw mago bɛ fɛn min na bi o ye tenintigi fanga ye o tenintigi fanga c'est à dire mɔgɔw k'a bila u kunkolo la président o président diɲɛ président o président ni nana anw bɛ san ka tenitigiw nɔfɛ parce que olu de bɛ taa nord la ka taa ka t'u ni di yaasa anw bɛ se ka sɔnna ka ɲɛ cogo min na ben maintenant ni jamakulu fila nana ka na kari ɲɔgɔn na karamɔgɔkɛ n'o tenitigiw nana ka n'u jɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o tuma o fanga o bɛna ta ka di civil jumɛn ma ko jamakulu fankelen bɛ sɔn bon wele a kun tɛ dɔwɛrɛ comme an bɔra mardi tɛmɛnen n'o ye tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 8 an ye ɲɔgɔn dalajɛba kɛ yan o ɲɔgɔn dalajɛ kɔnɔ an y'a yira k'a fɔ anw ka jɛkulu in ma dabɔ dɔwɛrɛ kama ka se ka CNSP mɔgɔw k'u senkɔrɔma don ka Mali finitigiw dɛmɛ u bɛ kɛlɛ min na Mali ka basigi kama u bɛ kɛlɛ min na pour que ka terroristes gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ donc an ye jɛkulu in sigi o de kama meeting fɔlɔ kɛra mɔgɔw y'a laɲini k'a fɔ an ka meeting filanan wɛrɛ kɛ parce que an ka laɲini o de ye maliyɛnden fanba ka laɲini ye donc c'est pour que an ye bita in fɛnɛ kɛ septembre kalo tile 15 aw yɛrɛ y'a ye jama bɔra kosɛbɛ jama nisɔndiyara k'a fɔ bɛnkan mun taara an ka sigi ka fɔ nin kɔnɔna la n'o ye concertation ye a bɛnkan kɛra u ka nimisi wasa kɔnɔ parce que a fɔra ko jɛn ka to CNSP bolo u ka président sigi en même temps président ka gouvernement sigi ka ministre nommé ministre hakɛ kana tɛmɛ ministre 25 kan et puis transition kuntagala kalo 18 donc vraiment an nana k'o de yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ o bɛnkan in an b'o de kɔ o de y'an ka laɲini MP4 ɲɛmɔgɔw y'a yira hali bi k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka yaala jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ka se ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya CNSP maaw ka baara ɲuman min talen don u fɛ don n'a nataw kɔnɔna na. Musow ko an ma siran wa an tɛ siran ko ni y'an bɔlen an bɛ denko kɛlɛ la an bɛ cɛko kɛlɛ la o de y'an se nin kɛnɛ in kan. Plateforme in ka laɲini belebeleba ye mun ye Mali kɔnɔ musow ni denw ka lafiya ni musow ni denw lafiyara duw bɛ lafiya ni duw lafiyara jamana bɛ lafiya. An bɛ Ala fo ka Ala barikada
sabula an bɔra nin kɛnɛ kelen ka tarata tɛmɛnen bi fɛnɛ ye tarata ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin monument belebeleba in ka min kɔrɔ ka bɔ o tuma maa o maa ni tulo banna ni ɲɛ banna cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔba kan k'a daminɛ Kayi fɔ Menaka n'an b'an yɛrɛ sɔrɔ Mali drapeau la vert jaune rouge nin kɛnɛ y'an ka kɛnɛ y'an k'an bolo kɔrɔta o la. Mouvement populaire du 4 septembre 2020 anw ko Mali a ti kɛ maa si kɔnɔ ye ni an jamanadenw kɔnɔ tɛ n'o ye faso jama ye n'o ye peuple ye aw de ye peuple ye wa an bɛɛ de ye peuple ye. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ sani lajɛ in daminɛ cɛ miniti kelen taasi bila o tara ka ɲɛsi an ka jamana kuntigi kɔrɔ Général Musa Traoré ma min fatura tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 15. Nabagaw bɔra i n'a fɔ komi da kɔnɔ ɲi walasa ka se ka na MP4 tɔn ka wele jaabi Boulevard de l'Indépendance kan ka bɛn tarata don ma. Nabaga caman olu y'u hakilinaw di Boubacar Traoré ani a ka jatalaw ni o ye Ibrahim Kulibali ani Seydou Ɲare olu ka ɲininkali galamana an ka jɛ an ka hakilina ninnu lamɛn. Vraiment an nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabu ka d'a kan bi an nisɔndiyara Mali ka ɲɛtaga an nisɔndiyara o la kosɛbɛ sabu ni bɔli in de ye k'an ka sɔrɔsiw kɔkɔrɔma don ne y'a ye an bɛ da an ka sow kɔnɔ ka sunɔgɔ hɛrɛ la an lafiyalen sɔrɔsiw de b'an kɔkɔrɔ donc ka bɔ ka na sɔrɔsiw soutenir vraiment mɔgɔ o mɔgɔ bɔra kɛnɛ kan an b'u bɛɛ jigiya ka bɔ fasoden ɲumanw de don. Bon an nana mun na an nana an ka armée malien soutenir ka d'a kan n'a fɔra armée o tɛ siya ye o tɛ diinɛ ye armée ye bɛɛ de Mali bɛɛ de ta ye armée an ka jamana binna ka se hakɛ mun na ne armée yɛrɛ tɛ ne ɲɛ tɛ wuli cogoya la parce que politique mɔgɔw y'an ka jamana coro san 30 u dɛsɛra wa o politique mɔgɔ kelen minnu yɛrɛ IBK ka fanga la bi olu ni IBK bɛɛ jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan vraiment an ŋana an tɛ politiciens fɛ an ka fanga la armée ka an ka jamana basigi ka se ka légitimité dɔ di jamana ma ka se ka an ka intégrité yɔrɔ dugu minnu minɛlen don ka se k'olu libérer n'olu libérer la bon ni ko k'i bɛ politique de kɛ aw bɛ taa élection na. U yɛrɛ ka transition diriger parce que an ye politique mɔgɔw de maintenant politique mɔgɔ bɛ fanga sɔrɔ urne de kɔnɔ a tɛ sɔrɔ carré kɔnɔna la maintenant n'i y'a di dɔ ma ka dɔ to a bɛɛ y'a ko kelen de maintenant an bɛ min ɲini sɔrɔsiw fɛ sisan u ka transition in u k'a diriger u ka élection kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ donc an ka taa urne na o de b'an bɔ ɲɔgɔn na parce que problème ye min ye ni i y'a di dɔ ma ka dɔ to politique mɔgɔ mɔgɔ n'a nana fanga la o bɛna a ka parti de renforcer transition dun mana o kama transition nana de ka fɛn dɔ de débloquer pour que jamana bɛ se ka démarrer bon maintenant ni ninnu continuera sisan maintenant u b'a départager ka bɔ ɲɔgɔn na ni élection kɛra ni min sigira o bɛ continuer. bon min y'an lase yan bi bɛɛ b'a dɔn min m'an fɛ yan nɔ Mali la waati in na bon ka bɔ bi nin y'an bɔko filanan ye k'a yira diɲɛ maa na n'o ye comité international ye k'a yira CEDEAO la ko an b'an ka sɔrɔsiw kɔkɔrɔ bon a ka d'anw ye fana an ka sɔrɔsiw de ka transition gérer k'a d'a kan Mali bɛ degun min kɔnɔ bi an ka faamuyali y'a yira an na k'a fɔ sɔrɔsiw de bɛ se k'an b'o la kosɛbɛ kosɛbɛ. Alhamdulilayi kun min ye maliyɛn bɛɛ wuli k'a jɔ a sen kan bi o kun kelen de anw se yan nɔ anw nana ka na finitigiw de soutenir k'a yira jama la k'a fɔ an ka jamana mɔgɔ kelen bɛ se k'a sigi sen kan bi k'a bɔ dingɛ kɔnɔ o ye sɔrɔsiw ye jamana ka to sɔrɔsiw bolo ka poste stratégique di u ma kɛlɛko min b'an da la ka ca Ala fɛ u bɛ se k'o ban o de an nakun y'o de. Jɛkulu min ni olu ka baaraw bɛ ɲɛsin musolakaw ani denmisɛnw ka kiriko ani sɔrɔko kɔrɔ donni ma Association pour la promotion juridico-économique de la femme et de l'enfant u ye hakili falen kɛnɛ dɔ sigi sen kan min ɲɛnɛmayara ka bɛn tarata septembre kalo tile 15 ma centre Awa Keita kɔnɔna na Bamako. Sigi in dakun tun bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye musow olu ka hakɛko ani musomaniciniw olu ka jɔnya juru o mun bɛ siri olu la Keita cercle kɔnɔna na Boubacar Traoré Nuhum Kone Cherifla Jabarani so tɔgɔ la u y'an sama min na an ka jɛ an ko ɲɛmada.
Mali kɔnɔna na gɛlɛya caman bɛ o bɛ taga an balakaw sɛgɛrɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. O hukumu kɔnɔna na min ye ONG Promodef maaw u ye baro sigi dɔ sigi sen kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnna ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma, diinɛ ɲɛmɔgɔw, politiki ɲɛmɔgɔw u ka se ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to gɛlɛya min bɛ an ka Kayi mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna ni o ye jɔnko kɛlɛ ye ka se ka dansigi kɛ o la cogoya min na. Kita mara la an bɛna fɔ Kayi yɛrɛ mara la. Gɛlɛya dɔ bɛ musow ni denmisɛnw kan olu kelen tɛ mɛ anw ka baara ɲɔgɔn ye olu de ye n'a bɛ fɔ jɔnya ka kɔlɔlɔw ni mara ninnu na Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ baara kɛ Kita yɔrɔ min an nana ye an ka commune dɔw la an bɛ baara kɛ commune minnu fɛ mɔgɔ caman de wulila ka b'u sigiyɔrɔ fɔlɔ la kaburu bɛnbakɛw sigira yen kana mɔkɛw sigi yen kana u faw sigi yen k'u yɛrɛw sigi yen bi an y'a ye u wulila u bɛ mɔgɔ 1000 ni kɔjana ka n'i yɛrɛ kalifa commune wɛrɛ kɔnɔ ko parce que k'olu deguna a bɛ f'u ma jɔn k'u bila baara la jɔnya walew la jɔnya ni mandu ye tugun an gɛrɛla mɔgɔ ninnu na an n'u kumana min kɛ u nana jira an na k'a fɔ waleya mun bɛ k'u la an bɛ Mali waati min na bi hakɛto an bɛ diɲɛ waati min na bi a ka gɛlɛ olu k'o kun n'olu bɛnbakɛw y'a kun olu tɛ se ka to a kɔnɔ ka da ka diɲɛ yɛrɛ yɛlɛmana an y'a sɔrɔ muso min bɛ mɔgɔ 1600 muso min b'a la a ka ca ni muso 800 ye musow n'a fɔra i ma jɔn i ta t'i yɛrɛ ye i ta t'i bolofɛn ye e yɛrɛ ye minan ye n'a ka di ni mɔgɔ ninnu ye u bɛ taa si e fɛ e cɛ place tɛ so kɔnɔ o don. Wa maa minnu ye ɲangata sɔrɔ a ko la olu fana ye dantigɛli kɛ sabula ko degun min b'u kan nin ko la a ko dogolen tɛ maa si la. An ka dugu kɔnɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ko sisan diɲɛ ɲɛ yɛlɛla jɔnya ni an k'a bila an k'a ban ɲɔgɔn ta an bɛɛ ka kɛ kelen ye u y'a yira ko jɔn ni hɔrɔn tɛ kɛ kelen ye fo ka taa diɲɛ wuli an bɛ cogo min an bɛ to den an ko non diɲɛ ɲɛ yɛlɛla o ma jɔn ni hɔrɔn tɛ kɛ kelen ye ne mun filɛ ne ye Fofana ye ne fa ni minnu bɛ fa la u cɛ 5 musoman kelen u balolen bɛ yen o dama de bɛ yen e donna maa nana ne jiginna u b'a fɔ sisan e kana muso furu u bɛ jɔnmusi dɔ di e ma e b'o ta e tɛ nafolo bɔ o den de sa o bɛɛ bɛ kɛ jɔn ye. Effectivement, depuis un problème de Sénat, depuis janvier 2019, précisément le 10 janvier 2019, et Bala Jarana Radou sera en fait d'une la souffre membri, qu'un membri du gono, ko nous m'obéissons Sakura fanfait, ou Sri ou Goshiko Fuka, son parce que nous sommes à la Ravoko, car elle sait qu'à Junia imba on y ronche, Berkeley. Bon, kuma masé ka ɲɔgɔn faamuya kuma kunna donc u y'a essayer ka embargo kuwa comme embargo ma se ka a to ninnu ka bɔ nɔ na sa kɛra kɛlɛ yɛrɛ ye olu de ka ca ni u bɛ ka minnu kɛ jɔn olu de ka ca ni o ye hɔrɔn de ka ca ni olu ye donc u ye finalement u wulila ka u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u kɔni ye fɛn sɔrɔ olu fara ɲɔgɔn kan k'u minɛ k'u bila so kɔnɔ pendant au moins 3 jours den n'a fa walima burankɛ ni burankɛ kɔrɔba ni burankɛ fitinin a bɛ langulun pendant 3 jours k'u bila so kɔnɔ. Min ye tɔn min sigilen don adamadenya lafasali ɲɛnabɔli ma n'o ye CNDH ye olu ka ɲɛmaaw fɛnɛ ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to jamana bɛ se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la gɛlɛya min bɛ nin ko la a bɛ se ka wuli ka bɔ jamana kɔnɔ. Bi ni association mɔgɔw u sera an ma Promodef donc olu b'u occuper adamadenw ka hakɛw la surtout jɔnya kɛlɛli hukumu kɔnɔ. Donc an ko bon an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an y'a fɔ a ko in a bɛ kɛlɛ ni fɛn 2 ye a fɔlɔ ye min ye État k'i jɔ a jɔyɔrɔ la jugew k'u ka baara kɛ ni mɔgɔ min y'a adamaden ɲɔgɔn tɔɲɔ i ka minɛ i ka ɲangi kuma tɛ ka taa se jɔnya waleyali ma o jɔnya waleyali a kɔnnen don jamana sariya sunba kɔnɔ a kɔnnen don gafew kɔnɔ jamana y'i bolonɔ bila gafe minnu na ani diɲɛmaaw cɛmancɛ la. An bɛ dugawu de kɛ ko Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma min b'a to an ka jamana bɛ se ka kisi ni ɲangata sugu ninnu ma.
Amina ya Rabi. Association kontaw ko ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan min ɲɛnama yɛrɛ u fɛ ka bɛn tarata ma imam kontaw yɛrɛ ka misiri kɔnɔna na Kalaban kurakaw fɛ yen nɔ. An bɛ aw ladɔnniya ka fɔ laɲini yɛrɛ kun bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye ka se ka diɲɛma ladɔnniya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan taabolo ma bɔ taabolo la ko bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ ni kunnafoni dilaw ye ko ladɔnniyali bi kɛ manganiya jugutigiw olu ka kiri dayɛlɛni ko kunkan minnu ni olu ye Imam Ibrahim Kontaw tigɛ ni ka tunu ni a ye limanajonw ni badenw bɛɛ lajɛlen na ka bɛn sɛptamuru kalo tile 3 ma san 2018 ni a ye tile 15 de kɛ manganiya jugutigi ninnu ka bolo kan. MMK a ko a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'a lajɛ ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ kiri in kɛnɛ kɔnɔ walasa ka seereya. An ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Ni juma nata septamuru kalo tile 18 san 2020 sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati kiri bɛna dayɛlɛ manganiya jugutigi dɔw kunkan Bamako cour d'appel la minnu kɛra sababu ye ka Imam Ibrahim Kontaw tigɛ ka tunu ni a ye san 2018 septamuru kalo tile 3 walasa ka se ka maaw hakilina jɔ ko in fɛ ani ka welewele da kɛ ka ɲɛsin diinɛ taabolo bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana kɔnɔ ani a kɔ kan welewele da kɛra association Kontaw ko fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kiri in kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛ in sigili laɲini ye o de ye ka kuma adressé an ka jamana alimamuw la ka kuma adressé an ka jamana silamɛw ka tɔn ɲɛmaaba o conseil islamique ka kuma adressé ijimana ka kuma adressé INEFAM la ka kuma adressé Kardan Jazeribo diinɛ fɛn min an ka jamana in kɔnɔ maa bɛ an ka jamana in kɔnɔ maa ma bɔ maa la o tuma o makan de ka jugement kan ka kɛ juma nata in cour d'appel la n'a kan ka bɛn le 18 septembre 2020 o kumana o wele na sa an bɛ ka wele da wele da ka ni maliyɛnw fɛ cɛw la musow la an ka jamana diinɛ foyi ti an ka jamana in kɔnɔ min bɛ an ka diinɛ sanfɛ an ka diinɛ dɔmɛni basigi ani bonya ye mana k'a jira asilamɛw la juma dɔw 8h cour d'appel n'a bɛ bɛn le 18 septembre an b'a ɲini asilamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ ka fara an ka taa an sen jɔ cour d'appel la maka mun de bɛna fɔ an ye a ye walejugu min kɛ an ka jamana justice u kan ka a min jira a la u ka jira a la ka min da u kan an dalen bɛ an ka jamana justice la ni mɔgɔw taara u ka taa basigi kɔnɔ u ka taa ɲɛmajɔ kɔnɔ u ka taa hakilisigi kɔnɔ u ka jɔ jɔyɔrɔ kelen u kana mankan kɛ u kana gɔrɔw fili u kana foyi kɛ bɛɛ ka jɔ jɔyɔrɔ la ni maa dɔ b'i kɛrɛfɛ n'i y'o ye fɛn dɔ la e ka kuma o fɛ musow ka fara ɲɔgɔn kan fankelen cɛw ka fara ɲɔgɔn kan fankelen bɛɛ ka jɔ basigi la an bɛ ci bila k'a daminɛ k'a ye fɔ Kidali maa bɛ o kɔnɔ maliyɛnw na afrikaw na parce que Kontaw a ka baara ma daminɛ a ka baara ma da Mali kɔnɔ a ka baara yɛrɛ kelen don Afrique jamana caman mana an bɛ nin wele da bɛɛ ɲɛ n bɛ wele lase n balimamusow ni n baw ma ale ni n dɔgɔninw ani n denw an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taga an ka imam ka procès la n'o ye Imam Kontaw ye mun kɛra sababu ye k'a minɛ n'o ye Maganca wɛrɛ ye ale ka procès bɛ yen juma nata yen n'o bɛ bɛn le 18 septembre la minnu bɛ yen n'olu tɛ ɲɛsirila siri ɲɛ la komi coronavirus ko in u b'a fɔ mɔgɔw k'u nun datugu an b'a ɲini aw fɛ basigi kɔnɔna na ani yen ni mɔgɔ ka na fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛɛ ka ɲɛdatuguna don i ɲɛ na ni min tɛ se ka ɲɛdatuguna don i ɲɛ na i kana n'i ka cache-nez i fɛ i k'a don i ɲɛ na an ka don k'an sigi basigi kɔnɔna na n'a fɔra an ka min kɛ an k'o kɛ sabula ko in ye anw de ta ye an ta kun ye an ka imam défense tali an kana na fɛn kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛmajɔbaliya lase ko in ma association Kontaw ko u ka cɛsiri baaraw bɛ bɛn an ka imamlakaw lakanani ma yatimɛdenw ni muso cɛsabagatɔw ɲɛji cɛli furuɲɔgɔnmaw cɛ dilanni buna adamadenw ani u bolofɛn tununenw ɲinini Siyansokaw bɛ degun kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ka sanga ni sanji tiɲɛni n'o ye min ni a surula dugu kan dugu in yɛrɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ani san bɛ taa kilomɛtiri 7 de la o de hukumu kadara kɔnɔna na siyansokaden minnu ni olu kɛlen don ka bisimila minɛ faaba la Bamako yan nɔ olu wulila ka fara ɲɔgɔn kan ni ka u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka taama boloda ka ɲɛsin u faso ma walasa sanji a ye degun min lase u faso kɔnɔna na ka se ka taa u ɲɛ da o kasaraw kan ani kasarabagatɔw ka taa olu ɲɛji cɛ ka u ka kɛlɛɲɔgɔnyaw jira u balimaw fana na Sadio Sidibe a bɛna ɲɛfɔli k'an ye
Ka kɛɲɛ ni septembre kalo tile 8 tile 9 fa tile 10 sanji hakɛ min jiginna Sanso dugu la a bɛ taa jɔ fo milimetri 150 bɔɲɔgɔnko la min kɛra sababu ye ka denbaya 600 sigiyɔrɔ la n'a kɛra sababu ye ka na ni tiɲɛni caman fana ye ni maaw bɛ se ka t'u ɲɛma dogo ye o ye kalansow dɔrɔn kɔnɔna ye yanni ka na ni dɛmɛw ye ka bɔ kɔfɛ ɲininkaliw kɔfɛ min kɛra sababu ye ka na ni san ka ni tiɲɛniba ye duguden minnu bɛ yen nɔ u y'a jira k'a fɔ ko san bɛ boli ji sira minnu fɛ ko olu bɛɛ datugunen don ni a kɛra sababu ye ji y'a tɛmɛ sira bila sanba min ni a kɛra sababu ye ka na ni tiɲɛniba ye Sanso dugu kɔnɔ a sifinnakaw fana ma nin bila dagakelen da la u ye welewelema kɛ k'a ɲɛsin dugu faamaw fo ka taa se makɔrɔbaw ma min b'a to fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛ se ka tigɛ cogo min na. Ji nana an ka dugu tiɲɛ an dɔnnibaaw la yan maa ɲini balima silamɛ bɛɛ fɛ ani Mali gouvernement fɛ ji ye tiɲɛli kɛ yɔrɔ min na pɔn na diɲɛ bɛɛ b'a ɲɛ dɔn a yɔrɔ dɔn bɛɛ mɔgɔ bɛ tɛmɛ ka taa Kucala bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn donc b'a ɲini u fɛ u kana pɔn bɔ walasa ji ka se ka tɛmɛ ka taa lɛ kɔnɔ cogo min na parce que a ka pɔn to yen fɔlɔ ji tɛ tiɲɛli kɛ yan donc pɔn gereli de ye ji kɛ ka tiɲɛli kɛ yan sirabadilannaw de ye pɔn gere ka olu ye ji sen ka tiɲɛli kɛ siɲɛ so yan m'a ɲini gouvernement ni Mali jɛkulu bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka an dɛmɛ ni pɔn in bɔli ka taa lɛ kɔnɔ bɛɛ k'an dɛmɛ ni pɔn in bɔli ka taa lɛ kɔnɔ ani ji min nana don dugu kɔnɔ u ka se ka an dɛmɛ ni pɔnse ye ji ka se ka taa lɛ kɔnɔ cogo min ɲinan an ka so diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la so kɔni tɛ siɲɛ so yɛrɛ tugu yɛrɛ ni so kelen tɛ ji y'a bɛɛ ci. San na o na ji bɛ to ka bɔ tilebi fɛ ka na gidɔrɔn sa ka don dugu kɔnɔ a ɲinɛta kɔni a fanga bonyana kosɛbɛ ka taa tile 3 kɔnɔ san naani mun kɛ milimetiri 150 so 100 wɛrɛ binna jama fanba bɛɛ taara u yɛrɛ sɔrɔ ekɔliso la ekɔliso fana dɔ tila ka warakata ka don dugu kɔnɔ mɔgɔ bɛ ka si ɲɔgɔn kan mɔgɔ 3 mɔgɔ 5 an kɔni bɛna ɲini aw fɛ balima silamɛw bɛ fan fɛ ani Mali gouvernement fɛ o k'an dɛmɛ su ni tile. Sanso dugu makɔrɔbaw fo ka taa se a politikimaw ma olu fana ye kulekan bɔ diɲɛ mabatigiw ma min se ye min ye dɛmɛ kunda i n'a fɔ balo walima maaw bɛ se ka siyɔrɔ sɔrɔ cogo min na nin waati gɛlɛma in na. Ji nana ji ye tiɲɛni min kɛ an yɛrɛ kan ka a tɔ de dilan sisan n'a bɛ an tɛ ka ɲɔgɔn lamɛn ni minnu taara groupe olu bɛ na n'u ka hakilina ye ko baara ka k'o kan n'u b'a fɔ a ti ji ma ni min bɔ an yɛrɛ bɛ tila k'o ni bɔ ala k'an kisi o ma ne ka hakilina kuma ye min ye o de nin ye n b'aw bɛɛ fo aw bɛɛ waleɲuman dɔn an ce. An b'aw hakili jigin k'a fɔ tuma min na ni san b'a la ka tiɲɛni kɛ dugudenw yɛrɛ b'a la k'u tɛgɛ fa ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ min b'a to ni waati gɛlɛma in bɛ se ka tɛmɛ o kan cogo min na. Sani an k'an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kun cɛ an b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniya sɔrɔlenw kan Bubakari Tarawele a bɛna ɲɛfɔli k'an ye o sɔrɔlenw na. Mali kɔnɔ an ka finitigilakaw n'o ye CNSP maaw olu kun ye tagama boloda k'u kunsi a kɛra kɛrɛnkɛrɛnna ni o ye Ghana faaba ye u ni CEDEAO jamanakuntigiw kun ka ɲɔgɔn ye kɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye k'u lafaamuya bɛnkan kɛra fɛn min na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔna na min bɛ tali kɛ concertation nationale kunkanko kibaruyaw kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye u ka se ka faamuyali sɔrɔ a ko la n'i ye jateminɛ kɛ ɲɔgɔnya in kɔnɔna na bɛn ma se ka kɛ ko kan sabula CEDEAO maaw olu toru u jɔsen kelen kan dɔwɛrɛ tɛ ko ka jamanakuntigi kura n'o o bɛna kɛ furancɛ fanga ɲɛmaya la k'o ka kɛ maa ye maa min tɛ finitigi ye wa min ye premier ministre o fana ka kɛ maa ye maa min tɛ finitigi ye ko o ye olu hakilina ye ko n'o ma kɛ bɛɛ sanction min ni a talen don ka ɲɛsin ba Maliba ma ko o tɛna wuli ni dun y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔnya in kɔnɔna na o de kɛra CEDEAO maaw ka hakilina ye wa ka maaw hakili lajigin k'a fɔ maa min bɛ kuma ɲɔgɔnya la CEDEAO maaw ni CNSP maaw ni ɲɔgɔn cɛla la n'o o ye Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ Goodluck Jonathan ye ale kɔni k'a kana Bamako yan nɔ wagati nataw kɔnɔna na ka se ka n'a lajɛ ko tɔw bɛ lahala min na. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na a bilama a ko gannen don sabula u ka kalafili min ka kɛ octobre kalo nata a kuma cayalen don ni wagati laban in na min ye Guillaume Soro ale kun kelen don ka sɛbɛn don min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina kiiribulonsoba la olu kɔni y'a yira min ye Ivoirien ka jamana ɲɛmaaw la ko Guillaume Soro ani candidature ko ka kan sabula an b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun furancɛ in na min ye Côte d'Ivoire kɔnɔna na u ka sariya sunbaso min bɛ yen n'u kama ko conseil constitutionnel o ye dantigɛli kɛ ka
k'a yira k'a fɔ maa minnu ka k'a ye min ye jamanakuntigi kalafili nataw kɔnɔna na Guillaume Soro o y'o sen bɔ a la sabula k'a ka sɛbɛnw jɛlen tɛ wa tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ min ye kalafili sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na n'u kama ko liste électorale ni Guillaume Soro ko ye damakasi kɛ farafina kiribulon soba la n'u kama Cour africaine Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ka fɔ la ko olu yɛrɛ sen bɔlen no Cour africaine na a mɛnna ko nin ko olu tɛna kala don u ɲin na ka bɛn ni a ye. Congo Kinshasa kaw fe u ka jamanakuntigi kɔrɔ Joseph Kabila ale yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye wasabulon kɔnɔna na olu ka sankura doni kɔnɔna na ka maaw hakili jigin k'a fɔ Joseph Kabila ale kɔni ye maa n'u kama ko sénateur à vie maa min bi i si kɛ wasabulon sénateuriya la wa a kun maa ye wasabulon in kɔnɔna na depuis a bɔra jamanakuntigiya la janvier kalo san 2019 kɔnɔna na o Joseph Kabila a yeko fɔlɔ min kɛra min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la wasabulon kɔnɔna na a kɛra kabako fɛn sabula a ka ko maaw ɲɛ jɔlen kun do a la ka se ka jateminɛ kɛ a ka kɛwalew la wa ko in kun cɛlen kunnafonidilaw gɛrɛla la k'u b'a ɲininka hakilina la a ma sɔn ka kunnafoni di maa si ma nga a kɔni ni maaw kɔni jɔra ka se ka fotow ta nga a y'a yira k'a fɔ kuma kɔni o tɛna tɛmɛ ani maa si ni ɲɔgɔn cɛla la Joseph Kabila ka ni yeli min kɛra kɛnɛ kan wa min ye a ka parti maa dɔ n'o ye Francis Muyumba o kɔni y'a yira k'a fɔ nin ye ko min ye nin ye ɲɛbila baara ko de k'a yira maa minnu bɛ jamanakuntigiya la nin wagatinin na Joseph Kabila be jɔse mina jamana kɔnɔna na. Union européenne bibi na ale fɛnɛ kamana gannen do sabula a k'a ka min ye ɲangilibere ta k'a ɲɛsi Turki ma nga a ko gulonnen no fɔlɔ sabula bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bɛn tile tɛ Turki jamana ani Union européenne jamana caman ni ɲɔgɔn cɛla la sabula pétrole dingɛ min be babolo dɔ fɛ ni Turki jamanakuntigi Tayyip Erdogan ni a kɔni fɛnɛ bɛ ka taa a wɔgɔbɛ o bɛnnen tɛ farajɛw ma ni wagatinin na n'o Union européenne maaw o de kama a minisiri minnu be minnu ka ko ɲɛsilen be u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu kɔni ye lasigiw kɛ lasigi kɔnɔna na n'u kun bɛnna ka ɲagili ta ka ɲɛsi Turki jamana ma nga koyi ma se ka sira sɔrɔ fɔlɔ sabula jamana 27 min bɛɛ lajɛlen be Union européenne kɔnɔna na u ma se ka bɛn ko la fɔlɔ a ko la sabula u ka sigi dɔ boloda min b'a to u bɛ se ka hakilina kelen ta ani ka ɲɛsi Belarusi jamanakuntigi fɛnɛ ma n'o ye Alexandre Lukashenko ye. Japonais-kaw ye premier ministre kura sɔrɔ a tɔgɔ Yoshide Suga a kɛra u ka wasabulon maaw olu de a ta ka suganti ka kɛ premier ministre ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min kun bɛ premier ministre la waati tɛmɛnen n'o Shinzo Abe ale y'i fosi ka bɔ a la sabula k'a fɔ ko ale fari man d'a la nin wagati laban in na wa maa min taara ka bila nɔ la n'o ye Yoshide Suga ye ale kɔni kɛmɛ sara la ale ye 68 sɔrɔ wasabulon kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ a jɔsen bonyana kosɛbɛ wa ka maaw hakili jigin k'a fɔ maa min sigira kɛrɛnkɛrɛnna premier ministre la nin wagatinin na a bɛ Japon jamana dɔn kosɛbɛ a nafasɔrɔ siraw baaraw ka boloda cogoya min na a bɛ dɔɔnin dɔn nin bɛɛ lajɛlen na a ka baara kun fɔlɔ k'o bɛna ɲɛsin fɛn min ma o ye coronavirus kɛlen ka dankari kɛ jamana sɔrɔ bolo la ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'o wuli k'o jɔ sen kelen kan Jeux olympiques min kun bolo dalen don Tokyo ni a bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a bila fo san 2021 fɛɛrɛ min ka se ka kɛ ko o kow sigi sen kan ka a bɛni i ɲɛsin olu le ma teliya la. Ayiwa nin de fana bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna k'o jira aw ni anw na Ala ka jamana in kolo suma k'an bɛɛ kelen kan.